Alamisa janvier kalo tile 15 sanba fila ani mugan ani wɔɔrɔ DMS TV cɛna muso o ni ce o ni yantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an ta n'o ban kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen san'an k'an da se an ka bi kunnafonibaw ma ni k'olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Tarata tɛmɛnen janvier kalo tile 13 sanba fila ani mugan ani wɔɔrɔ an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ kɔnɔna na état-major b'a da Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko tɛnɛn tɛmɛnen janvier kalo tile 12 sanba fila ani mugan ani wɔɔrɔ k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni opération baw yɛrɛ kɔni kɛ Segu ale ni Mopti région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na opération minnu kɛra opération ɲumanba ye ka d'a kan opération nin yɛrɛ kɔni senfɛ an ka Mali fintigilakaw ye faraku tilennenw kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ma wale min kɛra sababu ni ka o caman yɛrɛ kɔni bɔnɛ o ni na an bɛ wagati min na fɔ ko bi source caman kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni wagati laban nin yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fédération malienne de football ni o ye FEMA football yɛrɛ kɔni ko crise bɛ ni jɛkulu in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yiralen don k'a fɔ ko an ka Mali dolantannaw yɛrɛ kɔni bɔlen Coupe d'Afrique des Nations yɛrɛ kɔni na ni Sénégal kelen ka an ci don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye an ka fédération malienne de football ma yɛrɛ kɔni ka comité exécutif yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maa 13 yɛrɛ kɔni taara u ka démission yɛrɛ kɔni bila walasa ka se ka bɔ u ka baaraw yɛrɛ kɔni na o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka a kuma misɛnnin yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na wagati laban ninnu na a yiralen don k'a fɔ k'an bɛ wagati min na fɔ ko bi k'an ka Mali communauté éducative maaw yɛrɛ kɔni bɛ jɔrɔna yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka d'a kan tarata tɛmɛnen janvier kalo tile 13 sanba fila ani mugan ani wɔɔrɔ Nioro cercle académie d'enseignement directeur ale kɔni bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko Nioro cercle yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Bema écoleso second cycle yɛrɛ kɔni directeur ko min yɛrɛ kɔni b'a maramafɛntigi ye k'u nana ale yɛrɛ kɔni nɛni ka taa ni a ye tarata tɛmɛnen janvier kalo tile 13 sanba fila ani mugan ani wɔɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ o bi i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min décembre kalo tɛmɛnen yɛrɛ kɔni san 2025 min yɛrɛ kɔni Kidali gouverneur ale bɔra ni ka communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko Kidali région kɔnɔna na école karamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni ma n'u bannen don ni ka t'u ka baara kɛ nin région kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko k'a daminɛ san 2026 janvier kalo tile fɔlɔ yɛrɛ kɔni na ko min ye ni école karamɔgɔ nin yɛrɛ kɔni ka kalo sara ye ko ka o yɛrɛ kɔni tigɛ u la o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ Kidali école karamɔgɔ yɛrɛ kɔni ka syndicat ka porte-parole ni o ye Abdoulaye Salam Maïga yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka kuma ka ɲɛsin gouverneur yɛrɛ kɔni ka décision ma a y'a jira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko école karamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni bannen don ni ka taa Kidali région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko u m'u ban u ka baaraw yɛrɛ kɔni na ko wa walasa olu ka se ka taa nin région kofɔlen kɔnɔna na walasa ka se ka u ka baaraw yɛrɛ kɔni kɛ ko fɔ condition dɔw yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ka o bila sen kan fɔlɔ Juma tɛmɛnen janvier kalo tile 9 san 2026 Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Burkina Faso ka ministre kɔrɔ dɔ ni o ye Viviane Yolande Compaoré Ouédraogo yɛrɛ kɔni ko bɔ taara kɛ ale yɛrɛ kɔni su kan a ka so yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Ouagadougou ni o ye Burkina Faso faaba yɛrɛ kɔni ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na ka sanga ni an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri baara yɛrɛ kɔni walasa ka Mali fantan ani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakɔlɔsi ni k'a lakana yɛrɛ kɔni min an ka Mali état-major général des armées ale kɔni bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ tarata tɛmɛnen janvier kalo tile 13 san 2026 communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état-major kɔni bɛ laseli kɛ ko tɛnɛn tɛmɛnen janvier kalo tile 12 san 2026 k'an ka Mali fintigilakaw ye opération caman yɛrɛ kɔni kɛ opération minnu yɛrɛ kɔni kɛra dugumana ale ni sanfɛla yɛrɛ kɔni na Mopti ale ni Segu région yɛrɛ kɔnɔna na komi an ka Mali fintigilakaw ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni k'olu ye faraku tilennen caman yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni dagasigiyɔrɔw ma Mopti ale ni Segu région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min an ka Mali fintigilakaw ye olu cɛsirilen don fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la banbaci wale maaw olu ka se ka si latunu ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na walasa Mali jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw ka lakana yɛrɛ kɔni bɛ se ka sabati cogo min o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ni ye susan kungo kɔnɔna yɛrɛ kɔni ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Segu région
région kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni lakodɔnna i n'a fɔ Banbaci walima yɛrɛ kɔni ka logistique yɛrɛ kɔni mara yɔrɔ ko kabini o yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali finitigilakaw ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni faraku gɛlɛmanba kɛ ne ka ɲɛsin nin kungo kɔnɔna kofɔlen ma walima yɛrɛ kɔni kɛra sababu ne ka ɲagamiba yɛrɛ kɔni don Banbaci walima ka capacité opérationnelle la nin région kofɔlen kɔnɔna na halisa an bɛ to Segu région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ k'an ka Mali finitigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni faraku wɛrɛ kɛ ne ka ɲɛsin Banbaci walima yɛrɛ kɔni ma Zantibugu Nord Est yan fanfɛla yɛrɛ kɔni na ni o yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kekɔrɔ kungo kɔnɔna yɛrɛ kɔni na k'an ka Mali finitigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni faraku min kɛ nin kungo kɔnɔna kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko faraku yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Banbaci wale jɛkulu maa caman bɔnɛ ani na ko min fɛnɛ ye Banbaci walima ka moto caman yɛrɛ kɔni tiɲɛni donna o yɛrɛ kɔnɔna ni o moto ninnu yɛrɛ de kɔni moyen de déplacement ni maa ninnu bolo u ka walejugu ninnu kɔnɔna na ni ka ɲɛsin population ale ni finitigiw yɛrɛ kɔni ma ko yɛrɛ kɔni kɔfɛ an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni taara opération yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana nɔrɔ yan fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min an ka Mali finitigilakaw ye u ka cɛsiri u ka jateminɛ ale n'u ka baara kɛ ko ɲuman o yɛrɛ kɔni sera ka nɔ yɛrɛ kɔni bɔ Mopti région kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ka olu to jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni na u taara bɔ Banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni kan minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ bolimafɛnw yɛrɛ kɔni sanfɛ ni kun bɛ ka taa yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni na ko kabini o yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali finitigilakaw olu ma ko bila da kelen da la bilen yɛrɛ kɔni u ye an ka Mali sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni wuli ni ka taa ni olu yɛrɛ kɔni ye ka faraku kɛ ni ka ɲɛsin Banbaci walima ninnu ma kungo kɔnɔna dɔ yɛrɛ kɔni na ni o yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ Jafara bɛ localité fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko ni faraku min kɛra ni ka ɲɛsin o Banbaci walima nin yɛrɛ kɔni ma o faraku yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Banbaci wale jɛkulu ma nin yɛrɛ kɔni lajɔ u ka walejugu kɔnɔna na ka d'a kan ni Banbaci wale jɛkulu ma nin yɛrɛ kɔni ko kun bɛ ka taa walejugu kɛ ni ka ɲɛsin population yɛrɛ de kɔni ma nka an ka Mali finitigilakaw ka cɛsiri n'u ka jateminɛ n'u ka baara kɛ ko ɲuman yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka Banbaci walima ninnu yɛrɛ kɔni bali u ka o walejugu in na communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye état major général des armées ale bɛ sinsin a kan ko kura ko ale ni an ka Mali finitigilakaw k'u cɛsirilen don halisa wa a bɛ hakilisigi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ye ko Banbaci walima o ɲinini n'u nana minɛli fo ka taa se u bɔnɛni ma u ni yɛrɛ kɔni na k'halisa o baaraw yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer an ka Mali finitigilakaw fɛ ko wa u tɛ sɛgɛn o baara in na ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali finitigilakaw cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la walasa ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana sabati wali min bɛ kɛ sababu ye ni ka Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw fɛnɛ ka lakana yɛrɛ kɔni sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na Kabe wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali fédération malienne de football yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni crise ye ko kɔni bɛ yen nɔ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min Coupe d'Afrique des Nations yɛrɛ kɔni kun bɛ sen na farafinna continent yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na an y'a ye k'a fɔ don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min ye Mali dolantalaw yɛrɛ kɔni olu ni Sénégal ka dolantalaw yɛrɛ kɔni jira o jeu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Sénégal ka dolantalaw yɛrɛ kɔni Mali ka dolantalaw ci wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka Mali yɛrɛ kɔni éliminer ni ka bɔ ni coupe ko in yɛrɛ kɔni na o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ an ye k'a fɔ ko dɔw yɛrɛ kɔni kɛra an ka fédération malienne de football yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni ka maaw yɛrɛ kɔni ka kumaw caya kosɛbɛ source caman yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Mali dolantalaw yɛrɛ kɔni éliminer ni ka bɔ Coupe d'Afrique des Nations yɛrɛ kɔni na Maroc jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye an ka Mali fédération malienne de football yɛrɛ kɔni comité exécutif yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maa 13 yɛrɛ kɔni tari ka démission yɛrɛ kɔni di walasa u ka se ka wuli ka bɔ u jɔyɔrɔ la maa caman y'a yira k'a fɔ ko fédération malienne de football yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa 13 bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn kan u ka démission yɛrɛ kɔni bila ka yira k'a fɔ k'u tɛ fɛ ka ni jɔyɔrɔ in yɛrɛ kɔni kɛ bilen an ka Mali jamana kɔnɔna na ko in yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ k'an ka fédération malienne de football yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko fɔɲɔgɔnkɔ ale ni komisɛnniw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ wa maa caman y'a yira k'a fɔ k'olu kelen ka ye ko an ka Mali dolantalaw yɛrɛ kɔni éliminer la ni ka bɔ Coupe d'Afrique yɛrɛ kɔni na ko kabini o wagati olu y'a dɔn k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye crise ye ko bɛna na an ka Mali fédération malienne de football yɛrɛ kɔni kɔnɔna dɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko kabini wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na fɔɲɔgɔnkɔ ale ni furugufurugu o kun bɛ an ka FEMA foot yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nka an ka Mali dolantalaw yɛrɛ kɔni éliminer ni ka bɔ CAN yɛrɛ kɔni na k'o de nana kɛ sababu ye ni caman yɛrɛ kɔni tari ka démission yɛrɛ kɔni di i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ b'a kalama cogo min kabini Mali yɛrɛ kɔni dolantalaw éliminer ni ka bɔ CAN yɛrɛ kɔni na an y'a ye k'a fɔ an ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan dolantan kanubagaw ale ni jamana kɔnɔden caman yɛrɛ kɔni wulila ni k'a yira k'a fɔ ko ka an ka Mali fédération malienne de football yɛrɛ kɔni ci ka bɔ yen ko min yɛrɛ kɔni ye falenni ye k'o kan ka don an ka Mali FEMA foot yɛrɛ kɔni kɔnɔna na supporters fo ka taa se jateminɛlaw yɛrɛ kɔni ma olu caman y'a laɲini an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa min ye yɛlɛma ye o ka don FEMA foot kɔnɔna na wa min yɛrɛ kɔni FEMA foot gérili baaraw ye o ka kɛ tilennenya ale ni jɛlenya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko FEMA foot yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sariya minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu y'a yira
yira k'a fɔ ko comité exécutif yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni maa caman yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka démissionner yɛrɛ kɔni ko ni o yɛrɛ kɔni kɛra ko in to kɔlɔlɔ tan yɛrɛ kɔni ye FEMAFOOT yɛrɛ kɔni kɔnɔna na article dɔ y'a yira k'a fɔ ko FEMAFOOT comité exécutif yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni maaw yɛrɛ kɔni ta 100 sara la ko ni 50 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni wulila ni ka bɔ i jɔyɔrɔ la ka démissionner yɛrɛ kɔni ko ni o yɛrɛ kɔni kɛra min ye FEMAFOOT secrétaire général yɛrɛ kɔni halaɲinen don ale fɛ a ka assemblée générale extraordinaire dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen ka teliya yɛrɛ kɔni na wa yiralen don k'a fɔ ko maa 13 yɛrɛ kɔni kelen kɔfɛ ni ka taa u ka démission yɛrɛ kɔni di ko b'a yira k'a fɔ ko donna nataw yɛrɛ kɔni na FEMAFOOT secrétaire général ale kɔni na fɛrɛ latigɛ ni ka assemblée générale extraordinaire dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan ko nka ɲani ni assemblée générale yɛrɛ kɔni ka convoqué min yɛrɛ kɔni comité exécutif yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ a ɲininen don olu yɛrɛ de kɔni fɛ olu ka baara ninnu tɔw yɛrɛ kɔni gérer an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sigi bɛ ne kan an ka fédération malienne de football maaw yɛrɛ kɔni lajɛ ka d'a kan kabini an ka Mali dolantalaw yɛrɛ kɔni éliminé la ni ka bɔ CAN yɛrɛ kɔni na kumaw yɛrɛ kɔni cayara maa caman y'a yira k'a fɔ k'a ka kan nin wagati in yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye fédération malienne de football ye yɛlɛma yɛrɛ kɔni ka don o kɔnɔna na ka d'a kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min an ka fédération malienne de football ɲɛmaa bɛ maa min yɛrɛ kɔni bolo ale bɛ kaso la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kan ka Mali communauté éducative yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni sera ale ni jɔrɔna yɛrɛ kɔni ko bɛ nin yɔrɔ ko fɔli in na communiqué la min carila tarata tɛmɛnen janvier kalo tile 13 san 2026 Nioro académie d'enseignement directeur ale kɔni bɛ bɔ ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Nioro école karamɔgɔw yɛrɛ kɔni dusuma kasilen don kosɛbɛ ka d'a kan min yɛrɛ kɔni BEMA second cycle yɛrɛ kɔni directeur ye ni o ye Salif Sumbulu yɛrɛ kɔni ko ale minɛna maa marimafɛntigi dɔw fɛ minnu ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ka taa ale yɔrɔ la yɔrɔ min yɛrɛ kɔni b'a lakodɔn fɛnɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Nioro académie d'enseignement directeur yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye BEMA second cycle directeur ye k'ale ka minɛli yɛrɛ kɔni kɛra tarata tɛmɛnen de janvier kalo tile 13 san 2026 kunnafoniya fɔlɔ minnu yɛrɛ kɔni carila olu y'a yira k'a fɔ ko maa marimafɛntigi dɔw minnu ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu yɛrɛ de kɔni nana Salif Sumbulu yɛrɛ kɔni minɛ ni ka taa n'a ye yɔrɔ la yɔrɔ min yɛrɛ kɔni ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni maa marimafɛntigiw yɛrɛ kɔni nana Salif Sumbulu yɛrɛ kɔni minɛ o dɔnnen tɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wa maa marimafɛntigi ninnu ka laɲini ye min ye maa in yɛrɛ kɔni minɛli ko la o m'o fɛnɛ fɔ wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sigi bɛn ni ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa Salif Sumbulu maaw bɛ se ka ale kunnafoniya yɛrɛ kɔni dɔn cogo min ka sanga ni nin wale jugu yɛrɛ kɔni kɛlen ne ka ɲɛsin Salif Sumbulu yɛrɛ kɔni ma Nioro académie d'enseignement directeur yɛrɛ kɔni bɛ dénonceli kɛ a y'a yira k'a fɔ ko maa marimafɛntigiw yɛrɛ kɔni ye nin wale min yɛrɛ kɔni kɛ ko nin ye wale juguba yɛrɛ de kɔni ye ko wa wale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don kalanko yɛrɛ kɔni sariyabaw la an ka Mali jamana kɔnɔna na wa académie d'enseignement yɛrɛ kɔni directeur ale bɛ bɔ ni k'a ka solidarité yɛrɛ kɔni kɛ a bɛ kuma fɛnɛ école karamɔgɔw yɛrɛ kɔni tɔgɔ la a b'u ka solidarité yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Salif Sumbulu yɛrɛ kɔni somɔgɔw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma wa académie d'enseignement yɛrɛ kɔni directeur a bɛ Nioro école karamɔgɔ fo ka taa se an ka Mali école karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka jukɔrɔmadon yɛrɛ kɔni ɲini ni ka ɲɛsin Salif Sumbulu yɛrɛ kɔni ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a ka nin wagati gɛlɛn ninnu kɔnɔna na k'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi cikan yɛrɛ kɔni sera an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ma ko wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Salif Sumbulu ale ɲinini baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen na walasa ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni minɛ ka sɔrɔ baasi foyi yɛrɛ kɔni ma a sɔrɔ Abdoulaye Salam Maïga ni ale ye Kidal collectif des syndicats yɛrɛ kɔni ka porte-parole ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu école karamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni ka baara yɔrɔ bɛnnen don Kidal région yɛrɛ kɔni ma k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu m'u ban ni ka taa u ka baara yɔrɔ la wa olu m'u ban u ka baaraw la fɛnɛ ko k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a ka d'olu yɛrɛ kɔni ka u ka baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ Kidal région kɔnɔna na ko nka ko dɔw yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ n'olu ma ɲɛnabɔ olu tɛ se ka taa cogoya si la k'a fɔ k'u bɛ t'u ka baaraw yɛrɛ kɔni kɛ nin région kofɔlen in kɔnɔna na ko école karamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni ka baara yɔrɔ bɛnnen don Kidal région yɛrɛ kɔni ma ko don kelen da kelen olu m'a fɔ k'u tɛ taa u ka baara yɔrɔ la nin région kofɔlen in kɔnɔna na Abdoulaye Salam Maïga ni ale de école karamɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni ka porte-parole ale y'a yira k'a fɔ k'olu ye laɲini dɔrɔn de kɛ an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni fɛ u ka bolimafɛn dɔ yɛrɛ kɔni ɲini ka d'olu ma bolimafɛn min yɛrɛ kɔni lakananen don walasa olu ka se ka segin ka taa Kidal région kɔnɔna na lakana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na école karamɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni ka syndicat kan déclaration yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min san 2025 décembre kalo tile 31
kɛlɛ Kidal gouverneur yɛrɛ kɔni bɔra ni ka communiqué min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka école karamɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dabaliya ban. Nin communiqué kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Kidal gouverneur ale ko ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko k'a daminɛ san 2026 janvier kalo tile fɔlɔ yɛrɛ kɔnɔna na ko min ye école karamɔgɔ ye minnu ka baara yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛnnen don Kidal région ma n'u bannen don ka taa nin yɔrɔ kofɔlen na mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko k'olu ka kalo sara yɛrɛ kɔni tigɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fɔlɔ. O yɛrɛ de kɔnɔna na Kidal école karamɔgɔ ka syndicat yɛrɛ kɔni ka porte-parole kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu Kidal école karamɔgɔ yɛrɛ kɔni ma ban u ka baaraw yɛrɛ kɔni ma. Abdoulaye Salam Maïga yɛrɛ kɔni bɛ hakilinaji kɛ ko kabini san 2025 août kalo wagati yɛrɛ kɔni k'olu wulila ne ka se an ka Mali kalanko ministre yɛrɛ kɔni ka cakɛda yɔrɔ la olu sera état major yɛrɛ kɔni yɔrɔ la olu sera fɛnɛ ministère de la fonction publique fo ka taa se ministère de l'administration territoriale yɛrɛ kɔni ma k'olu sera an ka jamana ka foroba cakɛda nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka olu école karamɔgɔw ka segin ni Kidal région kɔnɔna na ka o kow yɛrɛ kɔni nɔgɔya ko wa olu ye baara in daminɛ kabini san 2025 août kalo wagati k'olu ye o wuli ka jɔ minnu yɛrɛ kɔni kɛ ka se ni cakɛda yɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni ma k'ali n'a sɔrɔ o cakɛda yɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni na o autorité yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen y'a hakilinasigi kuma f'u ye k'a yir'u la k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛna latigɛ walasa olu école karamɔgɔw ka se ka segin ka taa nin région kofɔlen kɔnɔna na lakana yɛrɛ kɔni na k'ali n'a sɔrɔ nin cakɛda autorité ninnu yɛrɛ kɔni y'o fɔ k'olu y'a ye k'a fɔ ko u ka layidu nin si yɛrɛ kɔni ma sabati ko ka sanga ni lakanabaliya yɛrɛ kɔni carilen nin yɔrɔ kofɔlen na k'olu école karamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni kan ka taa Kidal région kɔnɔna na k'olu y'a faamu k'a fɔ k'u tɛ se ka taa Kidal région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na duguma sira fɛ ka sɔrɔ lakanabaga foyi yɛrɛ kɔni tɛ u la ko yɛrɛ de kɔni na olu ye laɲini kɛ an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni fɛ ko ka pankuru yɛrɛ de kɔni bila ni ka na olu nɔfɛ ka taa nin région kofɔlen kɔnɔna na ko wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu mago bɛ o pankuru min na walasa ka se ka taa Kidal région kɔnɔna na k'alisa o ko in yɛrɛ kɔni mana kɛ olu ye ko yɛrɛ de kɔni na olu dɛsɛlen don ni ka taa nin yɔrɔ kofɔlen na ko k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni banna ni ka t'u ka baara yɔrɔ la walima k'olu yɛrɛ kɔni banna u ka baaraw yɛrɛ kɔni ma ko kuma in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'a seere tɛ olu ye k'a fɔ k'u bɛ bɔ an ka Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka taa Kidal région kɔnɔna na duguma sira yɛrɛ kɔni fɛ ka sɔrɔ lakanabaga foyi yɛrɛ kɔni tɛ u la. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Burkina Faso jamana kɔnɔna na ko Burkina Faso jamana kɔnɔna na minisiri kɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni bɔtara kɛ ale yɛrɛ kɔni su kan a ka so kɔnɔna na Wagadugu ni o ye Burkina Faso faaba ye k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Burkina Faso jamana kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni sigira sen kan walasa nin minisiri muso in yɛrɛ kɔni sara lahalaya min kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dɔn ko juma tɛmɛnen de janvier kalo tile 9 san 2026 bɔtara kɛ nin minisiri muso in yɛrɛ kɔni su kan a ka so yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Wagadugu ni o ye Burkina Faso faaba yɛrɛ kɔni Wagadugu secteur 50 fɔlɔ yɛrɛ kɔni na ni o yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Karpala quartier yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni laseli kɛra tɛnɛndon janvier kalo tile 12 san 2026 Burkina Faso procureur yɛrɛ de kɔni fɛ ni o procureur min yɛrɛ kɔni bɛ Wagadugu tribunal de grande instance yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ko bɔtara kɛ ni muso kofɔlen min yɛrɛ kɔni su kan ale tɔgɔ ye Viviane Yolande Compaoré Ouedraogo yɛrɛ de kɔni ye ko député kɔrɔ don Burkina Faso jamana kɔnɔna na Nord région gouverneur kɔrɔ don wa minisiri kɔrɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ don ko wagati min bɔ bɛ taa kɛ ni muso kofɔlen yɛrɛ kɔni su kan maa minnu yɛrɛ kɔni su ye o y'a ye k'a fɔ ko wale jugu yɛrɛ kɔni tara ni ka ɲɛsin muso in yɛrɛ kɔni ma binkani walew kɛra la ni ka sɔrɔ k'a faga a ka sokɔnɔna yɛrɛ kɔni na a yirala k'a fɔ ko sibiri tɛmɛnen de janvier kalo tile 10 san 2026 tilengafɛla nɛgɛ kaɲɛ 13 ka sanga ni miniti 40 yɛrɛ kɔni ko wagati kofɔlen yɛrɛ de kɔni na bɔtara kɛ ni muso kofɔlen yɛrɛ kɔni su kan wa wagati kofɔlen yɛrɛ de kɔni fɛnɛ na weleli yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin Wagadugu commissariat de police arrondissement 12 maaw yɛrɛ kɔni ma ko kabini ci yɛrɛ kɔni nana lase commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni ma olu yɛrɛ kɔni wulila joona min fɛnɛ ye Wagadugu tribunal de grande instance maaw yɛrɛ kɔni ka parquet maaw ye équipe dɔ wuli police judiciaire police scientifique fo ka taa se médecin légiste dɔ yɛrɛ kɔni ma olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni wulila ni ka taa muso kofɔlen yɛrɛ kɔni ka so kɔnɔ walasa ka se ka taa u ka jateminɛ fɔlɔw yɛrɛ kɔni kɛ cogo min sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛ se ka daminɛ teliya la k'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni daminɛna walasa maa minnu yɛrɛ kɔni ni muso kofɔlen faga ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka bolo da olu kan ale ni n'a sɔrɔ complice yɛrɛ kɔni kun bɛ ni maa nin yɛrɛ kɔni na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o complice ninnu fɛnɛ minɛ teliya la an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Burkina Faso ministère public ale kɔni bɛ ka wulimada kɛ ni ka ɲɛsin Burkina Faso jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ko ni e maa o maa ni kunnafoniya dɔ yɛrɛ kɔni bɛ e bolo ni muso kofɔlen yɛrɛ kɔni ka saya ko la k'u b'a laɲini e fɛ i k'i teliya joona ni ka taa Wagadugu commissariat de police arrondissement 12 yɛrɛ kɔni na ka t'i ka o kunnafoniya nin yɛrɛ kɔni di wale min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ni sɛgɛsɛgɛli baara nin yɛrɛ kɔni bɛ taga ɲɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi
Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jaabi la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma